kabri lawale la Mali jamana kɔnɔ denmusoninw ka furusiri tun tɛ kɛ ka sɔrɔ denbaw ma kɔɲɔminɛn bɔ. O cɛlatagaminɛnw na i tun b'a sɔrɔ makolaw, tasa ɲɛgɛɲɛgɛmaw, jifilen fugamaw, fuganbaramaw, filenw ani galamaw min bɛɛ lajɛlen sɔngɔ tun bɛ minɛ cɛlakaw fɛ k'a wele ko minɛnkolon sɔngɔ. An bɛ don min na i komi bi Mali jamana kɔnɔ musow ka musoya minɛn dafa dɔ kɛra inox tasaw ye. Tasa minnu ye ɲɛla cɛ ka ɲi, a kolen jɛlen bɛ manamana n'o de bɛ musow ka musoya sankɔrɔta gwada la. Nga maa caman de bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi tasa inox ninnu a bɛ bɔ min ka na Mali kɔnɔ sugu kɔnɔnaw la. VOA Banbara ka bi giran sigira o kan walasa ka se ka aw kunnafoni. O kama an y'an kunda Musabugu sugu kan. Seba Sila ye inox ani mana tasaw feerebaga ye. An sera a ma k'a ɲininka. Mɛ mana ne feere ani inox tasaw. An kɔni an bɛ angoro kɛ an bɛ détail kɛ. Bon prix bɛɛ fɛnɛ b'a la wa. An bɛ baara in na mɛnna parce que ne yɛrɛ y'a daminɛ yala yala de la. Minɛn ta ka d'anw ka yala k'a feere. Ka n ka nɛgɛni sigi san caman k'a ci ka n débrouiller yɛrɛ. Depuis n fitinin b'a la mais n ka yɛrɛ ta ka kɛ a bɛ san 6 bɔ sisan. Seba Sila e ka minɛn ninnu bɛ bɔ min? Bon minɛn ninnu a bɛ bɔ fan caman parce que mana dɔ bɛ bɔ Mali la yan yɛrɛ mais dɔw bɛ bɔ Abidjan, dɔw bɛ bɔ Sénégal ani Lomé. Bon inox ni fɛn ninnu fɛnɛ olu bɛ bɔ dɔw bɛ bɔ Chine, dɔw bɛ bɔ Mali la, dɔw yɛrɛ bɛ bɔ Dubaï. Inox tasa minnu b'i ka butigi kɔnɔ nin waati in na juma de ka ɲi n'a bɛɛ ye min fɛnɛ sanni ka teli? Bon minɛn in bɛɛ ka ɲi an yɛrɛ ka jate minɛn na yan nɔ minɛn in bɛɛ ka ɲi mais mun ka di Malien n'i y'a fɔ mun ye ko mun da ka gɛlɛn dɔrɔn u b'o de fɛ. Bon par exemple minɛn min bɛ dilan yan nɔ ani minɛn min bɛ bɔ kɔfɛ u tɛ se ka kɛ kelen cogo si la sabula dédouanement transport bɛ kɔfɛ taw la ka na mais il suffit que i k'o prix f'u ye ani mun bɛ dilan an fɛ i k'o prix fɔ dɔrɔn u bɛ kɔfɛta de préférer parce que u b'a fɔ ko o de da ka gɛlɛn o de ka ɲi. Bon danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ minɛnw kolo kun ka gɛlɛn u ka girin wa u da ka nɔgɔn nka sisan minɛnw u jasila u barika dɔgɔyala wa wari fɛnɛ cayala. Bon ne kɔni fɛ o tɛ minɛn dɔrɔn ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ gɛlɛya cogo ye quoi o fɛn bɛɛ de jasilen don sisan. An ye client dɔ sɔrɔ butigi kɔnɔ yan a ka seereyaw filɛ. Ne ye Safi Sangare Musabugu dugutigi den ne minɛnw sanni ka d'an ye mais gɛlɛya bi hali ni kan ka fɛn o fɛn san k'i b'a bila i den kun i mana na prix min bɛ fɔ o b'i jatigɛ. An bɛ fɛ dɔ ka bɔ minɛnw da la o de ka d'an ye mais n'i nana k'i bɛ fɛn min san ka d'e ye k'a san ka bila i den kun u bɛ prix min fɔ i se k'a san. Afisatuba fɛnɛ ko k'ale ye client ye min bɛ to ka na sanni kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen Seba ka butigi kɔnɔ. N bɛ to ka na sanni na Seba fɛ yen n bɛ se ka san 4 san 5 bɔ san. Tuma dɔ la minɛnw bɛ jigin minɛnw bɛ yɛlɛ ko essence ko problème ko de y'a to minɛnw bɛ ka yɛlɛ a bɛ jigin ni commerçant sera ka caman ba bɔ minɛn prix la a bɛ diya an ye. An ye min sɔrɔ bi gɛrɛn kɔnɔ ka lase aw ma o de tun ye nin ye k'a k'an bɛɛ kunɲɔgɔn wɛrɛ VOA Banbara ka gɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan Mariam Traoré.